investisseur ka contrat la n'a ye bi mugan sɔrɔ dɔrɔn kosɛbɛ u bɛ 900 000 euros k'u b'o ta k'a d'a ma a y'a sɔrɔ wa a ye bi mugan kelen sɔrɔ donc a tɛmɛna bi mugan na donc 900 000 euros o de bɛna di Cristiano Ronaldo ma sisan donc o kɔrɔ bi kelen o kelen 120 000 euros u b'o d'a ma a bi don kelen o kelen a mana bi fɛn fɛn don 120 000 euros kosɛbɛ donc Cristiano Ronaldo sisan a 900 000 euros ko aw de sɔrɔ sisan o de ka kɔmɔti k'a d'a ma 900 000 euros Cristiano Ronaldo voilà bɔra jaabi nɔ fili de bɛ jaabi ninnu na sinon n kabakora dɛ sperlo de sisan ayiwa n'o ye Cristiano Ronaldo a kɛlen ka bi selen bi mugan a ka bi selen bi mugan u ye 900 000 euros d'a ma 900 000 euros o y'o d'a ma cɛkɔrɔba miliyɔn caman ye dɛ donc commerçant ka kɔmɔti k'a d'a ma CFA la donc a ka bi kelen o kelen n'aw don 120 000 euros de bɛ d'a ma n'o ye Cristiano Ronaldo c'est le joueur le mieux payé du championnat anglais a mun sɔrɔ san kɔnɔ kosɛbɛ 35 millions d'euros buruburu sanfɛ a b'o de sɔrɔ san kɔnɔ Cristiano Ronaldo le joueur le mieux payé du championnat anglais Cristiano banna don a ka milliard fêté a y'a lamɛn en euro en euro a ka milliard fêté donc an bɛ to kunnafoniw na